كسيطركنا أي ما القرآن جعل كلام وقاك عدمي أبتامين فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين جواب التامين نقول لك أبو علم بتامين العرض ملكه والسماوات ملكه كما كلو بالولف لا على كم مردو تقول كلو كم مردو بتامين ها vitamin ni bana ala la vitamin o de ato ba ala la be nga mago ti se ala ma otei jom se ga banka ala batu nga no do nere taka fon vere ta fole e ko la jeta e bi ambla sisa ibege ala ka dine la goshik mamina o kuma kele ina ibeke ka fiye dilale sama furoko fiye inu nige flafe ni tlala ala la goshi la ni minogo yimine ala ka jidlale ibo de shori kono aha foti kafiri tamba foti mu'mini de bi jimi aha islamé de bi dominique na kafiru bege ga shoru kono de uti ala barkada aha barkada yi wajibi de koy ema do mi ni ka munuma do ye ku kwa yoro bina do aka sola do ni ka munuma do ye kwa kura do aka sola edi kura do ni kuna ngi yere de be wa duna so de la mo so jora du ko lo de ka yani ma mi ga kaba fe ba fufu nona mi ya fufu ite kaba wala lillahi al-amr min qabl wa min ba'd kun ya ala tay kakoro wa kun bitu ala tayala hallo ma ja kafiru ye nada fle chuko mina o mandu ye koy o mandu ay nga kafiri sengemede yede sengete fu o da to ni ma mina ka kafiri dana ne reta ke da mama olu ta kafsa doni olu lafiya me doni na ni ka kafiri de kera kombe ala ko de kela te kene yana oron man ndem gudu mu wede to chongone yana ebi sengede ina ala batula ngana wi afrique mati de donge ka ko shinyere la iba e frafina ina batu kala ngana wi asie ina batu kala ngana wi malaya amerique ina ba ngu afrique mali bola oh amaka afu continent de fo oh afro ba folli ni ko mali ya doya ina batu kala ngana wi frafina ina e farajela ina e koro dani tlebi dala wa ina bato kela e nona ya bela couleur bela kabba ala la te fu ke farafi fu Allah akbar ala ke parce que nunga kankala ke e kodo e ma o kodo na nganaw kantigu yeru islamé o ya e kodo malia e kaba ko to wala ka kala kafiri Allah silibe walkani mingala ko ale kekuyara ko ale kera intellectuel non vraiment on veut faire do fo hakili to mine c'est incroyable e hakila ki hakili buyana ni munu nga kan kala ni e ma o hakili batigu chama islamela e ma ulu kama kala ni mbaw docteur ou te professeur e mulu ye islamela e yetulu la kashila alkaba kono ngane ti jugula parce que kafiri kunguru ni jamman banvea mata yaro la koy te dien kalama parce que ayana ka yaro la ta famba ni te commerçant ni ala yeni ma gata maga ti dondo ya fiya kono on ne be maga la goshi la ya be me duguma de ma chawa ngabi oro do so bu te maga danyo oh c'est vrai al ni mata yoro ina yoro be ma soro yi tara maga ko mi tara dien fa be di dien fa be ma be yon yi abe mo do bi oh no o kunga nga so bi e ka bodoni ka dien fam ne babu fanama e tski be ke be magal la gauche e ga la gauche li be fe dien maga yo e ga la gauche li be fe bo al kaba daraja la akla ko al kaba ko de ko dilale ni ko dilale do a so dingele buya a espace ka buya akuna maka jawa
tubabu so minnu ka k'u jɔ bi o caman jɔcogo man jan ka tɛmɛ a kan wa baara man gɛlɛn ka tɛmɛ a kan wa nka ko tɛ nin si nɔfɛ ko bɛ min nɔfɛ ala y'o ɲɛfɔ nin yɔrɔ in ala y'a kɛrɛnkɛrɛn de wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar ma kana lahumul khiyara ni de ye dalilu yɛrɛ min kan ka kafiri da ala ko la parce que fɛn dɔ filɛ a ko ka ko e ye e yɛrɛ bolo ko dilanlen don ko tiɲɛ tɛ aw bɛɛ dun bɛ balo ka sa a tɛ se ka ɲɔgɔnna dilan kabini fadenya daminɛna alikaba la yɔrɔ jumɛn sera k'a ka ɲɔgɔnna ye yɔrɔ jumɛn ye alikaba ka bonya ɲɔgɔnna sɔrɔ yɔrɔ jumɛn ye alikaba ka manja ɲɔgɔnna sɔrɔ yɔrɔ jumɛn ye alikaba ka lahɔrɔma ɲɔgɔnna sɔrɔ n ko o ye ala ka ko kɛlen de ye inna awwala baytin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lil alamin o mubaraka nin dɛ ko bɛ yɔrɔ de nɔfɛ ala de y'a kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min n'a barika y'an bɛɛ k'a kɛ yɔrɔ tɔmɔni ye Ibrahima b'a jɔ don min na a ma fɔ dɔrɔn ko Ibrahima taa misiri dɔ jɔ yɔrɔ min ka di ye a ma fɔ ten koyi kuranɛ de y'a ɲɛfɔ ko ala y'a jɔyɔrɔ de jira Ibrahima i b'a jɔ nin yɔrɔ in de la yan k'a jɔ cogo jira a la k'a dɛmɛ k'a jɔ ka safo automatique d'a ma e t'o kɔrɔ dɔn nka masɔnw b'o dɔn ni so n'a kunnama janyana f'i ka fɛn dɔ kɛ i bɛ yɛlɛ min kan o de ye makamu Ibrahima ye Ibrahima de y'i jɔ fara kan ala ye fara kɔrɔta n'a ye ka baara tɔ lase fara yɛrɛ o jara fara yɛrɛ ye fara magayara a senɔ fila coronen tora fara la ala y'o kɛ kabako ye o de tɔgɔ ye ko makamu Ibrahima kɛnɛkan ko dɔ koyi senɔ in de bɛ fara la ye mɔgɔw ka salo de cayara a ma sisan a bɛ vitiri kɔnɔ sendɛgɛ fila nɔ yɛrɛ de don koyi Ibrahima sendɛgɛ fila nɔ e b'an sɔrɔ ɲɛfɛ ye o nka e b'an sɔrɔ ɲɛfɛ ye su bɛ ko e la ye ala ko ye tiɲɛ ye tiɲɛ tɛ wa e ka t'o fɔli la e b'a sɔrɔ dugu jɛra ni sa kuma sera i b'a dɔn ko tiɲɛ وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد يا رب بكون بسنا سيئ an bɛɛ bɛ si kunda ala jan ɲini nka kuma dɔw n'i ye saya ko in filɛ dɔrɔn a b'i hakili sigi a b'i ni lafiya parce que n'i ye kafiri maa kaana gwɛlɛnw minnu bɛ waaju u tɛ sɔn waajuli kan na ala nɛninaw kira nɛninaw n t'a dabila awa saya de b'olu ta dabila dɛ bɛɛ sigilen bɛ k'a kɔnɔ wa ale de bɛ tiɲɛ jira bɛɛ la maa si tɛ bonya f'i k'a fɔ ko jaa tiɲɛ don o tumana a fɔ tiɲɛ don a ja la o de b'i nafa dɛ wallahi ne mana a filɛ denmisɛnninw de bɛ réseau ka ten k'u yɛrɛ k'u yɛrɛ rɔ nɔgɔ tɛ fu k'i yɛrɛ kɛ maa kunnango ye k'i yɛrɛ kɛ maa labanko jugu ye e ma dɔn ni dɔwɛrɛ ye diɲɛ kɔnɔ ko i bɛ silamɛya de nɛni e dɔn tɛ ni dɔwɛrɛ ye i b'a dɔwɛrɛ kuma kan ni silamɛw de don silamɛw de bɛ nin kɛ tan silamɛw de bɛ nin ka dɛ kira yɛrɛ min cira u bɛ n'u jɔ k'a fɔ o de ye k'a to an ka dɔn mɛ maa foyi ma ci ko wa a b'a la ka min fɔ lahara ko la tiɲɛ tɛ a da ye diɲɛ ye a n'an sara o y'a balen ye o bɛ kuranɛ de kɔnɔ o de y'a to Alahu Taala ko a ko kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim tashabahat qulubuhum qad bayyana al-ayati liqawmin yuqinun a ko Muhammadu ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ko ninnu ka kuma bɛ kabakoya a ko kana kabakoya koyi a ko nin cogo kelen in de la kafiri kɔrɔ minnu tɛmɛna kabini Nuhu ka kuma na ka na se e ma kafiri minnu tɛmɛna o kafiriw yɛrɛ ye nin kuma kelen ninnu de ɲɔgɔnna fɔ u ka cidenw ma a mun y'a to u ma ɲɔgɔn sɔrɔ kuma kelen na nka u ka kumaw bɔra ɲɔgɔn fɛ kumaw kɛra kelen ye tashabahat qulubuhum ko ka d'a ka dusukun de bɔra ɲɔgɔn fɛ ne m'o f'i ye ka kɔrɔ wo ni Mali ni kafiri kumana Mali la yan n'i sɔmi ka ja hali n'a bɛ k'i dogo silamɛya birifini jukɔrɔ ni kafiri n'a kumana ani ni kafiri kumana Amérique kafiri mana kuma Japon kafiri mana kuma Chine kafiri mana kuma Faransi i b'a sɔrɔ a bɛɛ
man bɛɛ kelen fɔcogo ninnu de fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ dɔɔnin dɔrɔn ka sanga ka sigidaw cogo mun b'o kɛ parce que u dusukun de ye kelen n'o tɛ u ma kuma ɲɔgɔn ɲɛna o nka fɛn kelen de b'u kɔnɔ a b'o cogo la muminu yɛrɛw bɛɛ ten a b'o cogo la silamɛ nafigi bɛɛ ten nafigiya kuma tɛ fili silamɛya la dɛ nafigiya kuma a tɛ fili dɛ e ma an ka fɔlɔ dɔnnibaa dɔw bɛ na salaf an ka alimamiba in a dɔw tun bɛ sin ka maa dɔn ko nin ka fɛrɛasa bɛ sin ka ye ten nin kafiriya suma bɛ nin ka kuma na y'a fɔ maa o maa la a si laban ma ɲɛ parce que ala bonya bɛ maa o maa yɔrɔ a kuma cogo ala ko la o tɛ fili ala kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a bonya bɛ maa o maa dusukun na k'a dan b'a ka cidenya la n'o bɛ ala kira kunkan kuma fɔ hali n'o y'a sɔrɔ fili don hali n'o y'a sɔrɔ k'a bɛ a t'a ɲɛ de dɔn i b'a sɔrɔ a fɔcogo la i b'a dɔn ko kira bonya kɔni b'a yɔrɔ wa hakɛda ko ninnu bɛ nin cogo de la n'i sɔn min ka jan kabini kafiri mana kuma dama wali nafigi mana kuma i bɛ sin k'a faamu hali ni karamɔgɔ don hali n'a karamɔgɔlama don y'a dɔn munafiku nafigiya kunbaba ale ye kafiriya de ye kafiriya dogolen de don kafiru bɛɛ ye kelen o bɛɛ taa yɔrɔ ka kan ala k'an kisi a fila bɛɛ وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم هو يكاد الله تعالى دي مسبي العزيز الذي لا يغالب الحكيم كيري مسادو ko kɛcogo ɲuman foyi tɛ yen min cɛ ka ɲi ka tɛmɛ ala ka kɛlen kan wa kiiri tɛ yen min tilen bɛ ala ka kiiri wa ala de ye masaba ye masa wɛrɛ tɛ yen ala kɔ dɛ n'i bɛ seli o ala de ye n'i ma ɲɛ ji bɔn kɔ i bɛ ji bɔn o ala de ye ji bɛ bɔn ala de tɔgɔ la Seliji ta senfɛ quoi. Seliji ta senfɛ ayi n ka t'o mɛn dɛ an ka mɛn ji bɔnna dɔ ninnu de قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله بسم الله الرحمن الرحيم وبغان فاهم لا بغا بفعل ده تقول على كفن لا لي دو نا بكاد يبويا بسي على كلمه اما بغا كو بنا كي كان دو اسلام الا ماني بغا كان بسم الله الله اكبر تكما ورو كان كوي على ما جمني كون كان ngani ngoi makanga ala bunya fala afleni ni mafen ere ni mafen wa ala ko ko nyebe ni mafen num be umamude ya be mantun yi awnwana wa qur'ana ba shira ku bebe ala kusma fana ngala ya adama de bunya ka ni ebe ni mina sagajigi fale sagajigi mana chenye chugo chugo atifo kwa cheka kandigalima mishi manye chugo chugo biga kwa songo de tikuna ita atifo kwa cheka kandigalima ebi shingo fale baba tadora ka daka kandiga ki diu ni soja no ye o daga mbe ni o keni ngani anyuma ere baraji ere be soro ka faruka Allahu akbar kado e kanga ala ka bunya siga ala ma o keto de e kangu ko keni ala toye min ve ngandige ni ala toye ala min munya kene kani vene manunu ndaga awi ambu fajiru mutangana mani damuna suwe Allahu akbar ala de kabu na mata kalu comfort dem no fato ko jibonga vien vanire ni domoka kira ka kuma do de ko ala ko ngadanga be maka mami fe kandige fe ore mi jale Allah Ta'ala ka danga batika soni tsiga ke abada fika fe de fa wala tola min da ale bul son nasra be no kore ko danga ala ka danga ko no wajibi ra soni kala beka wala kira ka kuma sallallahu alaihi wasallam fa in tawallaw fa inna allaha alimun بالمفسدين ni kuma kɛra ahlul kitabi fɛ n'u ma sɔn isa ko ɲɛ fɔr'u ye u ma sɔn tawhidu fɔr'u ye u ma sɔn ala kira y'u wele kana Qur'an ma u ma sɔn ko n'u y'u kɔ dun fa in
الله عليم بالمفسدين. فسر لكلا كويان كوكمين مي نو تفوبو نو بكما كونو يجمعي نو يقودو على كراكا ويلي داما صلى الله عليه وسلم نو يقودو أسلام ياما كوب منا وكرا تشيني كلاوي وكرا مفسدون وكرا تشيني كلاوي أو كو على دي بتشيني كلاو دون على بنو سرانو كتشيني ما تقديرو يندي ما بمنفو يندي ni u bana kira kon nadoro kira chen kelaw di awa ko ala be chen kelaw donde ko Allah taala bina chen kelaw sara nu ka chen kololoy fi dunya wal akhirah قل يا أهل الكتاب قل محمد صلى الله عليه وآله وسلم أفو يا أهل الكتاب كتاب الدنيو le kitabu dunge welela yahudi au bakono chrétien au bakono afoni nkulu ba flay ndema ko ahlul kitab ko kitabu dunge kadaka kitabu ba kilingile bebulo we kitabu nde bayela ma ka bwa kono kuma no fe ka ko tura kunka te tawrata be yahudi au bulo no ye musa ka gafi injila be chrétien au bulo no ye isa ka gafi on yame ko ahlul kitabi qur'an kono nkulu ba flay de ko ko tabulu fana banfe akulu ko ahlul kitabi de koro ko mama be kitabu wara kala min de qur'ane abe balla ko bati da document num bela ni ko ngodoro dok ngolo bla koro ikeka ika affrontement ke oro bi chaya ko juko to fana o tabulu nguruni fana be nga ulu te boy rezo ka chaya ko kitabu wara fe figu kitabu hadisa kitabu tafsiru kitabu ko ahlul kitabi de kore mauma bi fore kala min to ko kitabu ni qur'anete ko shita islamique la musta abi ko e ko chama be balla ngui la akbar ali ko ni farafina bani israila do wi ala ka bona kai ala ka ngisiga ndanga ganata ngana ko ko ye bani israila kuma koromadu bani israila ka kaba ko chama di kerumu fi ala kira ka hadisa ngak malla yini de jamana ma ta chuko madobla ta chuko katili ya ka jamana bo bani israila fe ala danga angandu ga danga me angambe ko de ka chama bani israila ka fi ko ka chama li rela sube ko ka chama Allah bi ko do we ni malte ta yoroshi ara nyeba chama no be al kashinga wuli dono ka islamé be boala kana ni dunga ngoro akara ro jme mali akara mali la joni ya yero de te bada jamana kemeni mu yala la ube malaya ma shita fo ki ya yero do جي يورو نيم توبي كادو اسلام اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله ni ndebe jie Europe arab jamana ni fara fi jamana ni tobu jamana ngam mali de kelina ya dunga nkura kerera mali de la mo daro fanala angara ko trawre jumana ako anzira euro dollar ak may vo bite ko hali bora ki jot le gwandire fe ka fo kwambe shufela de la ko do ba fo ku taichi la akbar onge midi plomb kaba finde foiti kibi bo ki joy ba fo ko aw hatla kwambe midi la le fela teda shufela do do bi farika ko chendo te kuma do be olu tawro jan hali makara ko yahudiya ke de la kana dugu dola ko aba afrika na shubha do dugu kapta dugu karamo faranyo ko shubha du kolula ka aya do mutashabihatu do be qur'an kono kaptu yini ngali ke ka bana ni masala bununa be shubha do dinena akundambe don bawde ka ko nga sufuro kuna anana be saka gena do mai ay saka gena do sufuro kuna pa gerelo la fulano e folike pa ko nanga furdamne wa boy nanga damne na fulo nanga la ja hakila membe mo ngonu yola pa gerela saka gena na we baroke
ako tiɲɛna silamɛya ale yɛrɛ a ye kɛ komi ale yɛrɛ ye silamɛ ye a ko n'i ye kuranɛ lajɛ ko aya dɔw bɛ yen kisɔ dɔw bɛ yen u taa ni ka segira ka caya kumakan dɔw fɔra siɲɛ 2, 3, 4 ko est-ce que olu dɔw n'o tigɛra k'olu dan kelen ma ko a tɛna kuranɛ durusili nɔgɔya wa ko a tɛna kuranɛ hajumu dɔgɔya k'a durusili k'a baara nɔgɔya wa kisɔ dɔ fɔra siɲɛ 2, 3 a bɛɛ ye kuma kelen kelima dɔ taa ka segira ko est-ce que n'o o ye kɔrɔyali tɛ ka taa dɔ bɔli ma kuranɛ na wa sa gɛnna sigilen ko a ma n'a filɛ k'a filɛ a ko e dun filɛ ne ɲɛ bɛ e farikolo la taa ka segi kɛra yɔrɔ dɔw kan an tɛ kelen kelen b'olu la tari yɛrɛ na fiɲɛya dɔ ka bɔ i doni na kosɛbɛ ko ne ɲɛ b'e la i bolo ye 2 ye i tulo ye 2 ye i sen ye 2 ye taa ka segi kɛr'u kan an k'a lajɛ an ka dɔ b'o la ko cɛ ko k'ale bɛ dan soforokun na yan ko ni nin ye a maa kalanbali ye a ko ale ni ninnu ka karamɔgɔw tɛ ka sigi dɔw bɛ yen olu mago tɛ kalanjan na o nka anw de kɛn bɛ sisan i b'a fɔ ko ji susula illa man rahimallah k'i nalon k'i fagon k'i hakili datugu san bi i ma deli ka kuma kura mɛn fɛn min na dɔw bɛ na dɔrɔn ka kuma i bɛ sin ka sɔn ten jɔnni b'a dɔn ko hakilila wɛrɛ bɛ se ka don anw na yan ka ɲɛsin Abubakar ma ka ɲɛsin Umaru ma ka ɲɛsin Usman ma ka ɲɛsin Ali ma ka ɲɛsin Alakira ka denbaya ma jɔnni b'a dɔn ko adamaden dɔ hakili bɛ se ka da o la Mali la yan jɔnni b'a dɔn ko maa bɛ sɔrɔ yan k'a bɛ da la ko kira wɛrɛ bɛ na Alakira kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam jɔnni b'a dɔn ko an ka silamɛdenw bɛna bɔ réseau kan ko k'a fɔ ko silamɛya tɛ tiɲɛ ye parce que dɔw ta ye kalanbaliya ye nka dɔw ta ye n ta tiɲɛnen dɔ ye dɛ Ala k'an kisi ta tiɲɛ ma dɛ parce que n ma kalan ni n ta tiɲɛ bɛɛ o tɛ kelen ye dɛ fa alhamaha fujuraha wa taqwaha ni o tiɲɛna adamaden la o y'i ta tiɲɛnen de ye koyi ka taa e tɛ se ka kuma woloma ni min y'a ta fɔ k'a nugu don min na dɔrɔn i bɛ wuli ka yari o nɔfɛ e ye den modèle jumɛn ye ko ko mana fɔ dɔrɔn i bɛ wuli i bɛ tɛmɛ ten o bɛ n'i nege ya ka jɛnɛya moderniser ka d'i ma ko muta a b'u ɲɛna ko anw ɲɛna an bɛ to k'an reposer de an bɛ to k'an reposer de o parce que n'i m'a fɛ kuma la a frontman na a nɛni ka ca i kunkolo kuma bɛɛ bɛ kɔrɔ a k'a kan b'i fa nɛni o b'i ba nɛni nka a t'a to kuma ninnu bɛ dabila an bɛ to ka kuma dɔ an fana bɛ fiɲɛ ta an b'an lafiya dɔɔni an kɔni ka dugawu kɔrɔ in b'a nɔ na ye an y'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi mutahakɛlaw Ala k'u denmusow caya ka kalandenw su ka bila u denmusow la mutaha sira ne kɔni bɛ nin dama de fɔ parce que an tilala kuma na o an tilala komi ni baraji bɛ sɔrɔ a la baasi foyi t'a la an bɛ dugawu de kɛ Ala k'u denmusow caya Ala k'u denmusow caya ka kalandenw su ka bila u denmusow la mutaha la Ala ka bɔ da kan ye Ala ka hakili ɲuman d'an n'u ma o wulilen bɛ ka tugu o kow fana na wa n bɛ fɛn dɔ de f'i ye diinɛ na adamaden i bɛ don diinɛ bolofara fɛn o fɛn na walahi n galina Ala la hali ni bolofara min bɛ tiɲɛ kan nka ni e de ma don a la Ala ko kama a t'e nafa jango min tɛ tiɲɛ ye an bɛɛ k'o to an hakili la dɛ Ala ye min hakili la k'i bɛ kulu min na k'o ye tiɲɛ ye nka n'i b'o kulu in na ko wɛrɛ kama min tɛ Ala ko ye min tɛ kɛ Ala kama Ala mago foyi t'o la ani Ala ko baara yɛlɛmana ka kɛ wari ɲinina ye ka Ala ko baara yɛlɛma ka kɛ ni wari dir'e ma k'i ka kuma min fɔ i b'o de fɔ wa o bisiki de b'a mɔgɔw hakili la ka ɲɛsin silamɛ bɛɛ ma n'i ko n k'o dɔrɔn o ye wari de d'a ma aw de bɛ wari di ko in kalama aw yɛrɛ de nana ni wari ko kuma in ye diinɛ na e tɛ silamɛya kun bɛ yan mɔgɔw kun fɔ mɛ ɲɔgɔn kɔ nka o ye bɛɛ de n'i ka faamu kun don tiɲɛ na ne dar'a la ko a nin kɛcogo in de ye tiɲɛ ye n tɛ wari ɲini o la n tɛ jama ɲini o la n tɛ tɔgɔ ɲini o la
folo foko ɲɔgɔnya kun y'o de ye o de y'a to solution bɛ sɔrɔ olu ka ko la kuma dɔw la wa ni o mɔgɔw kun faamuya ka di nka n bɛ min f'i ye Mali an ka jamana fantanya sera hakɛ min na kana maa kuntan sigilen sɔrɔ a tɛ dɔrɔmɛ sɔrɔ kalo kɔnɔ e yɛrɛ ka san wuli ka jɔ tɛ 100,000 sɔrɔ ka na miliyɔn bi dan k'a d'o ma hali ni ko ka Ala nɛnɛ o bɛ ban han e t'a ye mɔgɔ bɛ mugu ci ma Ala y'a ka moto dama minɛ a la ɔ bɔn o mɔgɔ façon ni a bɛ wajuli sira kan a bɛ ban wari la kuma dɔ fɔli kama fo ka fɛn in de faamu a sɔrɔ adamaden dusukun tiɲɛnen ni diɲɛ kanu b'a la nafolo kanu b'a la o mɔgɔ qualité bɛ se ka ye baara bɛɛ kɛ b'a la n'a yera commerçant na a bɛ kɛ commerçant trompeur ye n'a yera maa gansan denmisɛnnin fɔlɔfɔlɔ la kin kɔnɔ a bɛ kɛ zo ye n'a yera fonctionnaire la a bɛ kɛ surafɛnminɛna ye n'a yera karamɔgɔ la a bɛ kɛ kuma fu fɔla ye wari ɲini kama ko yen de ye koyi i ye min ye i ka taa sira a ka gɛlɛn ko i ka métier k'o yɛlɛma n'i ye masala ni denmisɛnnin ma n'a ni sonyani wulila Ala k'an bɔnna bɛɛ kisi a ma n'a ni zomisɛnniya in wulila n'i y'a don métier la a bɛna sonyani daminɛ o métier in kɔnɔ ye kab'a parantilama a bɛ fɛn suɲɛ daminɛ n'a kɛra patron a bɛ mɔgɔw ka fɛnw suɲɛni daminɛ n'a kɛra devis kɛla ye a bɛ devis kɛ ka surfacturation kɛ ka suɲɛni kɛ parce que suɲɛni y'ale jogo de ye bɛɛ di ale suɲɛni kɛyɔrɔ bɛnna a ka métier ma bon nin fana vagabond dɔ sigida la a ka vagabondsya kɛyɔrɔ nana bɛn diinɛ baara kɔnɔna ma o mɔgɔw de kɛmɛ k'an sɛgɛn yan k'i vagabond misɛnninw yɛlɛmani ka kɛ wajulikɛlaw ne m'a fɔ ko mɔgɔ tɛ se ka tuubi dɛ karamɔgɔkɛ y'o ɲɛfɔ yan don o ne m'a fɔ mɔgɔ tɛ se ka tuubi dɛ nka a caman bɛ yan u ma tuubi dɛ u ye vagabondsya de transférer diinɛ kɔnɔ u ma tuubi dɛ u ye transfert de kɛ u tun bɛ vagabondsya min na sigida la ko wɛrɛw la n'o ma reçu u bolo sa u bɛ k'o vagabondsya kelen in ta k'a don wajuli kɔnɔ i bɛ kuma dɔw mɛn wajulikɛla bɛ o tɛ denlankanya kuma ye wa o ye wajuli de ye wa ngolobaliya tɛ wa i y'a ye kitabu jumɛn kɔnɔ e ye kuma min fɔ kuranɛ de wa Alakira ka hadisa de wa sallallahu alaihi wa sallam i y'a mɛn dɔnnibaa dɔ da wa ni kalan kɔnɔ kuma de wa ka sigi dɔrɔn ni min bɛ n'i da ma a y'a connecté n ka fɛn kan an bɛna live kɛ an bɛna direct kɛ sisan su in na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an b'a kɛ tan denlankanya kumaw anw de fana bɛ sigi ko an b'o bɛɛ mutaba mɛ kiri bɛ maa caman n'a ɲɛ cɛ alikiyama dɛ an fana bɛ fɛn bɛɛ mutaba i bɛ fɛnw na takbiru la Allahu akbar Allahu akbar an fana b'a bɛɛ mutaba o kuranɛ de y'o de fɔ dɛ inna sam'a wal basar wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula maa bi barika t'a la barika t'a da la kuma na i bɛ sigi k'a lamɛn mun na i b'i ka forfait tiɲɛ a la mun na mɔgɔ dɔw bɛ yen n'i y'olu kunkolo ye dɔrɔn tɛmɛ u la nin b'a ka sira fɛ e b'i ka sira fɛ nin tɛna foyi fɔ min ye e ma hɛrɛ ye o mɔgɔ de cayara bi yɔrɔ hali kuma dɔ la dɔw bɛ arajo b'u ka musokɔrɔba bolo hali u kɛ bɛ ka télé bila musokɔrɔba ka so kɔnɔ musokɔrɔba ni maa tɛ ɲɔgɔn kan a b'a yɛrɛ ɲɛnajɛ ni diinɛ télésow ni fɛn a y'u kɔlɔsi dɛ n'i nani i ka mɔgɔkɔrɔba ka télé sɔrɔ sahabaw nɛni kan na a fɔ maa kana to ka ninnu lajɛ dɛ a bilasira a t'a dɔn musokɔrɔbaw ta ye nin bɛ na ni wajuli min ye b'a dɔn musokɔrɔbaw ɲɛ gannen bɛ taa bɛn ahmadiyaw ma cɛ u bɛ sigi k'o lamɛn k'u concentré a fɛ u bɛ taa bɛn sahaba nɛninaw ma u bɛ sigi k'u concentré k'u lamɛn ale t'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na parce que musokɔrɔba ni dɔw bɛ arajo munumunu dɔrɔn wali ka télé pipi dɔrɔn n'a bɛnna a y'a to nin na a y'a to nin na wajuli a y'a to nin na a ti bila a bɛɛ la dɛ an bɛ yɔrɔ min na sisan wajuli bɛɛ ti lamɛn dɛ o tɛ siran ye maa ka dalilu ɲɛ koyi parce que yan'an ka taa kuma in tora a kun kan wajulikɛla sahale bɛɛ bɛ se ka lamɛn an tɛ client ɲini na dɛ nka maa sidɔnbali dɔw bɛ yen maa t'olu lamɛn ka n'i ka temps perdu a lamɛnni na a lamɛnni a ti dɔ fari i ka limaniya kan a ti dɔ fari i ka alako kan wajuli yɛrɛ k'a daminɛ f'a laban e bɛ taa tila wajuli lamɛnni na tuma min na nafila sun dusu ma don i kɔnɔ nafila seli dusu ma don i kɔnɔ kuranɛ kalan dusu ma don e kɔnɔ
alabato foyi dusuma do e kono bal ere be ka doni min ke e to décourager la ode ba on fe wajul la sa ere be bato doni min ka kede ni tlo folo wajul do la meni fe e bi ta tla kuma mina ere bo dabla ere ba ko ja ko akuma seni be ma jane ke me kan ere toro okuma o te wajuli ni yo ye wajulo wajulla o te wajuli akbar wajulu be dode farada ma de kalimaniyaka hakili jigide do wa dhakkar fa inna dhikra tanfa'u almu'minin ya ko wajulu kan man nafake be fam flat dola kili khalalu be imma wajuli bora yoromina walma abage ga nyeshi yoromina angan jan do ayre la de kuma betil la me be de o do be ere eni ala cheba donc wajulu kelawte ere bituka ko nangal la me ko ga yele uta fo jewa ko ablakar salare ko ka bana wajuli gal lame wala salika yele wajul laboro kama إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون هم مؤمنين يرى على كفراء أبي تسكوب كم wani alaka kuma kan kala na wiye ko be do faru kalimaniaka do fara limaniaka koroyedi do fara limaniaka wale kade kodo wajuli de feena adama de shuka ke baranyu mangeka abi shuka do fari ka alanya sanayeka ki shuka ala kanu duila katafe ega wajuli yere be jende toka ka je katafe ko ni ma jien soro ki barkatila ni ma jien soro yi danga de da wajil kala rebe jien mangutula rebe jien jirala rebe are feni munun soro ale rebe waso min geno yi ayar waso ko kuma ni yere jira ko kuma o dabla lawo yi fara di o wajil yere la zawo ke tay hasidi ay ni min ba waso na ga fe ne ko mai awa ko wa hasidia de do nyete he alni ni shika ere bolo abajira parce que ale ere bolo ni de kema bolo ni ma waso na ay sabalsa na o islam ya ke fengo yi ay rabna islam ya kalondiya ni ay raka dalu de parce que je na folo famba bi hal na besla be jamana kay ba so ra dajuru be nazara jamana o de anga foti que ala islam jamana do son dugu joro na fulu ni fewna nga min ba bo de sago bala de aboba ni nunde fandoy mo ma kele be nunun fe kwa na fulu kacha mali bidje ma kele nga islamete kafiri do anyete kwa date muguri kafiri ti seljita ni islamé na waso ni yanko e fembe boloko de koro e ko ala be fe ma munu re ma folo munu donani na folo tigaye malla ado re be tu don ma tu don mo tu ka yoro don ma tu ka fendunta don itu ka foi kalama o chama de be malla we ma gwanzan wi ala ka ngisi gandanga nga ma kala ni were de ke ma olu ko ni fe be jirata mi era to raza to tanyega ngono na isa kala ma do ni ngono fora ankla o nyege aro ma do e folo sobe o jirala nyege ngono na ala ka kimandama akala قل يا أهل الكتاب واتي كون كورونا nga anti ngala ko qul afo ya ahl al kitab kitabu dungew afora ko ngaminze ama wende ska afora ko ala kira kan dillashi sallallahu alaihi wasallam o ala kira sumayla male ko wajul kala be min la se kitabu dungew ma wende o yujmeyi ta'alu ayna ya kitabu dungew chrétien yahudiyaw ayna ila kalimam ayna kuma kama
سواء بيننا وبينكم kuma min ye ladiriya kumakan ye anw ni aw cɛ kuma min ye kuma tilennen ye an ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɛɛ dama ka kan la الله أكبر kalimatin sawa'in tafsirukɛlaw ko zatu adlin wa insaf ko kuma min ye ladiriyatigi ye tilennenya tigi don k'a fɔra ko an ka kitabu dungew de wele ka na kumakan ma kuma min ye ladiriya kumakan ye tilennenya kumakan don ani an bɛɛ dama ka kan a la ni kuma in a bɛ kɔrɔ kuma fila de fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ dama ka kan kuma na nka kuma in ye kuma tilennen fana ye ni kuma tilenna dɔrɔn fan fila bɛ dama kɛɲɛ a la n'i y'a fɔtɔ ye ɲɔgɔn kɔ dɔ b'a fɛ k'a jɛngɛ ka taa a ka fan fɛ nka ni a tilenna hali ni a jɛra ka ko dɔ kɛ n'a ko a b'a tila n'a y'a kɛ munasafa ye ka i ni sugu ni sugu kuma tɛ yen o karisa filɛ 1000 de sɔrɔla hɔn 500 minɛ kuma bɛ yan nka n'e nana munumunu k'a fɛn bɔ 400 minɛ tan n bɛna tila ka wari falen kuma bɛ caya dɛ a bɛɛ de dun ye baara kelen kɛ kuma na ko a ye na kuma min tilen bɛ o kuma tilennen ye jumɛn ye o de ye la ilaha illallah ala ka kelebandiya kuma de ko don a ye na o de ma ko ka ahlul kitabi de wele ka na ala kelebandiya kumakan ma an n'olu bɛɛ dama ka kan o kuma in de la wa o de ye kuma tilennen ye kuma wɛrɛ tɔw olu tɛ tiɲɛ ye dɛ isa ye ala den o tɛ tiɲɛ ye dɛ isa yɛrɛ ye ala ye o tɛ tiɲɛ ye dɛ mariyama farali ala kan o tɛ tiɲɛ ye dɛ nin si tɛ kuma tilennen ye kuma tilennen ye jumɛn ye la ilaha illallah u wele ka na ala kelebandiya kumakan ma an n'u bɛɛ dama ka kan o kuma in na wele ka na tawhidu ma kuma min n'a tilen bɛ ladiriya kuma don tilennenya kuma don wa an bɛɛ dama ka kan kuma in ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ni ma kuma faamu o kuma tilennen o de perepere latigɛtɔ filɛ nin ye n'o ye kuranɛ yɛrɛ ka a yɛrɛ kun fasari tafsirul Qur'an bil Qur'an o kuma tilennen min fɔra n'u k'u wele ka na o ma dɛ o ye jumɛn ye an kana foyi bato fɔ ala alla na'buda illa Allah an kana foyi wɛrɛ bato fɔ ala Isa batoli ka fara ala kan an ka dabila abba Mariyama batoli ka fara ala kan an ka dabila nasara karamɔgɔw ni yahudiya karamɔgɔw minɛni ka u bila alaya place la an k'o dabila an kana foyi wɛrɛ bato illa Allah fo ala u bɛɛ de dama ka kan na cidenw ma deli ka ɲɔgɔn sɔsɔ nin kumakan in na n'i ye sɔli ye na dɔrɔn kulu o kulu da ye olu ye sira de bila dɛ n'o tɛ ala y'o fɔ wa ma arsalna min qablika min rasul illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun wa ni ciden yɛrɛ bi ci kuma fɔlɔ min bɛ fɔ a ye ala yɛrɛ fɛ o de ye ala ka kelebandiya ye wa a bɛ bila ka mɔgɔw wele ka na fɛn fɔlɔ min ma o y'o de ye o de y'a to cidenw kuma dɔw la u ka bato kɛcogo dɔw b'u fɔ ɲɔgɔn kɔ ka sanga ala ye nin farida ye nin ka waati la a ye sɔnɔgɔya kɛ ninnu ye nin waati ka bato kɛcogo dɔw wali bato miqdaru hakɛw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ nka cidenw tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ min na o ye nin de ye o de y'a to tawhidu ɲɔgɔn sɔsɔ man ɲi a man ɲi parce que ale ye fɛn de ye ale ye ko daminɛ de ye ko dili don ko sobasuma don maa fila tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ a la ala n'a ka dafɛnw o tɛ suma ala ka alaya bonya o tɛ sanga o tɛ di dafɛn si ma o dafɛn in daraja kɔrɔtara cogo cogo ko an kana kuma in min ma dɛ n'o ye an ka ahlul kitabi wele ka na kuma min ma n'an bɛɛ dama ka kan kuma in na ni kuma in ye kuma tilennen a tana de jɛngɛn bɛ o ye jumɛn ye alla na'buda illa Allah an kana foyi wɛrɛ bato fɔ ala wala nushrika bihi shay'a ala ye kuma in a y'a fɔ k'a perepere latigɛ dɛ hali n'i ka faamu ka dɔgɔ an kana foyi bato fɔ ala o kun b'a bɔ nka wala nushrika bihi
shay'a angana fui fara alaka fui dit fara alaka ملكتي بتوك فرعلك النبي من دي بتوك فرعلك شيدين دي بتوك فرعلك وليوتي بتوك فرعلك على كل دي بتو كبتو خلص عليه وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله كو عندو كان دومني أربابا عندو كان دومني كو كي ماي كو كي أدم علي من دون الله على تنانا كوانغانو وأسرني ودي دمني لأهل الكتاب فيه وكن دمني لأهل الكتاب فيه وكا كرمغو ka mon père karamogo baw anu ka yahudiya karamogo baw olu do bek yere bla ala ya place la ko angano ke angana nyonge ala ka fara ala ka ala tanana angana fuy fara ala ka tlaka nunga ke wale do ta to ma noy obuku ka dina nyimo baddo ke ala tugubina ko ala kira sallallahu alaihi wasallam era aya wala be karame ko ala kira ko sallallahu alaihi wa alihi wasallam wali uti haramu daga au ya titugu no fa uti halala haramu ya au kawa uyara tikiri kura udla ka daw ma titugu no akode uminene ku ki ala tanana e makaraba eta jamana kono isete min luwala luwa munumbe jamana ka kumara oyo luwa talaw no luwa dlalaw kungwe Islamé karabara kabla komina wa adama kiri nga ede kati dajuru tugudono no ko min ke ko te halni alay o haram ya no tigi ko ke bo ke aw ke di kala yo kele adama alay e bulu ka fara alaka taw nazara karamo nun ka karamo ke alay kira ya fasar no de ana so alay fe mi haram ya kuma do ba fi ko bi daga ndamba la ko ala ya haramia e ka tugu o mo nga kuma no fe ola o ndafwa ndishinga fo ka dam na nanve nga o de bi ni ka dam na ve o de bi ni ka dam na ve bi dore la to do were kuma kame atonga fo tan sa e la to e bi ma min kame e be karamo no ko an won ngo karamo di aha amugo te abe do ta fega siga kuma wera ka do ku mago te qur'ane na mago te alkira ka kuma na kulu mago te fuila kulu ko karsa de ma shadme o fa iba no fe ko jumeina e be ma no fe ala ko de la fanga ni yoro inde fam ibe tu karamo mi no fe ba no fe ala ko de la wa ina bedda makaka wa ala ko baraina ale ta dama na fen de dan ko don ga zoro kuma ni num bana ban veo ko ka kanita num fe de nune ma mande wi de kanita num fe de nune karam go de wi de ba karam go de dama kiribe qur'ana ko ha ma de dama kiribe mo ma ndi ka ala sene ka buna ka ma ya ce ala inna awliya allah لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون نعم والجوع علي والجوع ما قلتني جوع فلاجمي لمن يعني على إنسان إنك والجوع دبعت تويت على بتوبلي والجوع كلا نوم تام سيرلا والجوع رت تام سيرلا والجوع كلا نوم النافلة شو والجوع رت على سونغلو شو والجوا كلا نوم بزيغروك والجوا يرتي زيغروك أون تلالا أون زرا جورو مما جورو جمي هي فلان ميون نجي وتيجي سانكوي جورو جمي جورو بيانا كراتا يا صلى الله عليه وسلم جورو كابو أبو بكر عمر عثمان علي نداي جورين جورو بكراتا بو ekirabe farda tede ka nafla tilifuka sembla funu ala no fe ede bina fain ko ke alne ma ala bato ko ta kaita eta antega ngalunda mashila ni be fo malla
a fɔ ko dɔw daraja sera yɔrɔ min na k'olu bɛ se ka kira sɔsɔ a ma fɔ Mali la yan o Kodowari ya ase o tɛ Kodowari a kibaruya bɛ Mali kunkan nka an hakili o fɔbaw bɛ sɔrɔ ko ese o tɛ Kodowari a bɛ yafa an ma komi silamɛya don an bɛɛ dama ka kan la a bɛ dɔ fɔ an ta la an yɛrɛ bɛ dɔ fɔ a ta la ko karamɔgɔ sera yɔrɔ min na kira ka yamarukan sɔsɔli ko o bɛ bɛn ale ka niveau la bali karamɔgɔ wɛrɛ y'o fɔ ko a ti daga dɛ ko nka ale de b'a kɛ an ma da la dɛ an ma da la an ma kɔrɔfɔ a y'a fɔ an tɛ nin diga ko a ti daga dɛ ko nka ale de b'a kɛ Mali la yan y'a dɔn sisan aw yɛrɛ kan ka faamu sa aw bɛ tila ka aw bɛna ko in faamu koyi parce que kuma bɛɛ a bɛ kɛ k'a fɔ a ye ko awa a ti daga aw de ye aw tɛ ka kuma in jukɔrɔ la faamu nka ne ye kuma in faamu a mɛnna i b'a mɛn mɔgɔ o mɔgɔ da karamɔgɔ la ko ni haramu don aw de kan a kana kɛ dɛ nka a y'a to ne kɔni b'a kɛ n'i y'a mɛn karamɔgɔ o karamɔgɔ da a tɛ ko in na dɛ a bɔn bɛɛ a ka kuma de kɔrɔ ye aw minnu ye silamɛw ye haramu don aw de kɔni kan nka komi aw tɛ ne dɔn ne t'a la bilen bon haramu tɛ ne kan parce que kafiri kɔni ni kafiriyara silamɛya kiiri bɛ boli e kan silamɛya b'i wele de i ka don silamɛya la fɔlɔ han bon kuma in ne kɔni ye min y'a dugu ma o ye nin ye bɛɛ n'i ka faamuya don dɛ a bɛ se ka kɛ n ka faamuya in a bɛ se ka kɛ fili b'a la nka ne kɔni y'a faamu tan de parce que k'a fɔ silamɛw ma a tɛ daga aw ye e dun tɛ nabi ɲuman ye i tɛ ciden ye o kɔrɔ ye ni kiiri min kɔni bɛ boli silamɛw kan o tɛ boli silamɛ min kan a yɛrɛ k'a lajɛ sa kɛ bon a dun b'o mɔgɔ dɔw ka kuma kɔrɔw la k'olu m'a fɔ k'u b'a la k'u b'a ɲɛ de dɔn ko nka olu tɛ a la olu m'a fɔ k'u b'a la u m'a fɔ k'u b'a la u y'a fɔ tan k'olu m'a fɔ maa si ye k'u bɛ ko in na k'olu ko u b'a ɲɛ de dɔn aw minnu b'a la an b'a ɲɛfɔ a ye u ye ladiriya kɛ nin yɔrɔnin kelen kɔni na u ye ladiriya kɛ aw yɛrɛ de sɔn tɛ k'a faamu a tiɲɛna hali ni jugu ye sosa a fɔ k'a tulo kan u ye ladiriya kɔni kɛ a fɔra n t'a la n bɛ k'a ɲɛ de f'i ye bon e ko k'a b'a la a ko a t'a la k'a b'a la a bɛ se ka maa dɔn ka tɛmɛ a yɛrɛ kan subhanaka allahumma wa bihamdika